anokai ibe om nanani wa ibe om nanani anduye nyogote nyogomanda andilula c'est de la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité andi paratelima chenyuma songoda matemedia andi paratelima telima wadaka di tro so do la fiera petiri ke la fiera ibe om nanani here mali on severa andi intérieur indox andi extérieur exdox songoda matemedia do ani simanko apara no kanyine abeja teliala abika so nuya songoda matemedia bara no kanyi ibi ombara no kanyi sogono tani kene mata abara no kanyi ibi om sida banakisɛ kɛlɛli don ɲɛnamayali hokumu kɔnɔna na mali maraba jɛkulu ka fara dɛmɛbaga jɛkulu ka olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka nin don ɲɛnamaba in ale dayɛlɛli baaraw sigi sen ka centre international de conférence de bamako la kan Maroc 2025 labɛn hokumu kɔnɔna na mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye bɔlɔlɔ sira sigi sen ka walasa ka kɔkɔrɔmadoli ta k'a ɲɛsin samata sɛgɛw ma an da bɛna se olu bɛɛ lajɛlen ma an ka nin kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi dɛnɛ desanbu kalo tile fɔlɔ san 2025 an bɛna mun walawalaw ye nin sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila administrative jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na mali sifinamaw ka fara farikolo ɲɛnajɛ minisiri kan ni o ye abdul kasim ibrahim fɔnba ye ko ka kɛɲɛ ni bi dɛnɛ desanbu kalo tile fɔlɔ san 2025 ale ye bɔlɔlɔsira sigi sen kan ni bɔlɔlɔsira in ko ale de bɛna kɛ sababu ye ka se ka samatasigɛw olu kokɔrɔdonbagaw olu fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka kɛɲɛ ni kan Maroc 2025 ale min bɛ sɛnsɛ la ka na Mamadu Jalo ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ an ka minisiri minnu sigilen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye bɔlɔlɔ juru dɔ kolomokarili kɛ bi min bɛ tali kɛ ka nɔgɔyada kɛ mali samatasɛgɛw kɔkɔrɔdonbaw ye u ka Maroc kan taga la o bɔlɔlɔ sira in o bɛ tali kɛ fɛn min ye fɛɛrɛ ye ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn u bɛ se ka billet d'avion mun bilalen don ministère yɛrɛ fɛ ka ɲɛsin jamanaden 150 bɔɲɔgɔnko ma u tɔgɔ bɛ se ka don o baara ninnu na ani fɛnɛ lɔtɛlikow fo ka taa se u ka billew ma mun bɛ a to u bɛ don stadiw kɔnɔ ka taa an ka samatasɛgɛw kɔkɔrɔma don ni k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An kɛmɛ ka site web dɔ de sigi sen kan a site web a bɛ bɔlɔlɔ de kan walasa mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka participer ka se ka billet d'avion sɔrɔ fu la parce que a yɛrɛ ɲɛ b'a la mobilisation dɔ kɛra walasa mɔgɔw ka se ka musaka dɔw di o musaka b'an permettre walasa an ka se ka billet d'avion 150 ɲɔgɔnna san ni site web min bɛ yan nɔ a bɛ taa a b'aw tɔgɔ sɛbɛn a b'aw a ka information don a kana. Minisiri y'a jira k'a fɔ nin hakilina in bɛ tali kɛ walasa ka se ka baara nɔgɔya fɛn min ye maliden minnu bɛ fɛ ka taa samatasɛgɛw ni k'u kɔkɔrɔma don ani fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye olu ka baaraw la cogo min na u bɛ se ka kalafili boloda maa minnu bɛ yen nɔ u ka se ka o maa ninnu lasɔrɔ nɔgɔya la. Concours in a bɛ daminɛ bi 1er décembre a bɛ laban le 7 décembre donc le 8 décembre tirage au sort bɛ kɛ walasa fɛn fɛn y'a tɔgɔ don nin plateforme kɔnɔna la a tɔgɔ bɛ na bɔ nin plateforme de kɔnɔna la a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ. Dossier fait tirage au sort bi fait na a bɛɛ bɛ kɛ nin plateforme in wa fɛn billet d'avion sɔrɔ fɛnɛ ka taa Maroc a billet d'avion an bɛ a fara kan fɛn ticket ka don stade kɔnɔna la o ticket fɛnɛ bɛ di aw ma a ka se ka don stade kɔnɔna la donc o bɛna baara nɔgɔya aw ye donc commission wɛrɛ fɛnɛ bɛ Maroc yen nɔ o ye tagasegi minnu bɛ ka kɛ ka bɔ résidence la peut-être bien ka bɔ yɔrɔ dɔw la ka taa stade la ka bɔ stade la ka segin ni mɔgɔ ye olu fɛnɛ disposition bɛ ka taa
walasa transport ka se ka nɔgɔya mɔgɔw ye yen nɔ sur place. U ka wulikajɔw sabati ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn ni bɔlɔlɔsira kofɔlen kan cogo min na u bɛ se ka fɛn min ye nɔgɔyada mun kɛlen don an ka jamana minisiriso fɛ u bɛ se ka o tɔnɔmabɔ. O hukumu kɔnɔ minisiri a ye weleda kɛ cogo min na ɲinan kani o bɛ se ka kɛ Mali ka kani ye o tɛ sabati fo wulikajɔw ani fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan cogo min na an ka samatasɛgɛw u bɛ se ka u jeniyɔrɔ fi cɛbɔ kɛnɛ kan. hali bi an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye ni waati na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalanso ni ale kɛnyɛrɛ ye ekɔliso dɔ ye ale kɛra yɔrɔ ye lapɛri ye yɔrɔ min sugandi ka se ka taa kɔnkuru ni o ye mathématique ka fara dictée ka o kɔni bila denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɔnkuru in a tɛmɛna lycée privé Jean Mali ale denmisɛnninw ka fara kalanso denmisɛnninw ka wa ni wulikajɔ ninnu kun cɛra ni jɔnjɔn dili ye denmisɛnw ma mun kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. Min sɔrɔla a ko la anw ka ɲinikɛlaw fɛ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Nisɔndiya ani farifoni o tun bɛ ye kalanden dɔw ɲɛkun kan école privée kalanso la. Kalanden wɛrɛw bɛ yen mun kɔni kun kɛlen don ka u basigi kosɛbɛ ani ka jateminɛw kɛ cogo min na ɲɔgɔndan min bɛna kɛ u kana na fili kɛ. Bon, hakilina min nana ni a ye o y'a ye an ka équipe la lapɛri la yen nɔ an y'an sigi an kumana an ko munna an tɛ éducation secteur dɛmɛ. An b'o dɛmɛ cogo di donc ka concours dɔ organiser min ye mathématique ni dictée ye walasa ka ekɔlidenw caman bila en compétition école camanw donc an bɛ kalanso la yan nɔ donc olu ka salle d'an ma walasa an ka se ka a concours organiser donc école wɛrɛw fana participera la voilà. Ni concours in na école caman kan ka participer mais malheureusement situation bɛ cogoya min na a ma nɔgɔn. Donc finalement on a retrouvé école fila dɔrɔn de la donc kalanso mɔgɔw olu école b'a la ale ni école fondamentale Jamande. Wa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ale ni farifoni kɔnɔna na kalandenw yɔrɔ ale ni kalandenw yɛrɛ kɔlɔsibagaw ni o ye encadreurs ye. Lapɛri ye nimisi wasa caman sɔrɔ parce que ka denw yɛrɛ ye u contannen don c'est u ye concours kɛ donc résultat yɛrɛ fɔtɔ u contannen don minnu participera école ninnu an b'u fo kosɛbɛ voilà. Ɲɔgɔndan in bannen waati min ka gɛlɛn ni a bɛɛ lajɛlen ni o ye jaabi bɔli ye o sera. O waati in kɔnɔna na min ye nisɔndiya tigɛrɛ fɔ ale ni kuma dɔw ka bali ka nimisi wasa sɔrɔ o yera maa caman ka taabolo la wa o kɔnɔna na maa mun kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye olu kɔni ye trophées sɔrɔ ni o ye lajalifɛnw ye. A ye nafa ɲɛ ne ye parce que ne fa ni ne baw bɛna content ne yɛrɛ content na ne ye baara de kɛ pour que ka tɔw dan. A bɛna ne tɔ encourager de ka to ka baara kɛ kilasi kɔnɔ. Kalanso directeur ye ko ale kɔni ye a ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko ale ka ekɔliso ka sugandi ka kɛ nin ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ ye ko o diyara ale ye kosɛbɛ. Nin ɲɔgɔnbɛn min kɛra denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka a dɔn minnu kɔni hakili juru carilen don kosɛbɛ ko ale ye fɛn min kɛ sababu ye ka kalanko sankɔrɔta kosɛbɛ wa lapɛri ale ka fɔ la a ko ka kɛ ni waati nataw ye k'u bɛna dɔ fara ni wulikajɔ ninnu ka yaasa denmisɛnw ka kalan niveau ka se ka yɛlɛ kosɛbɛ. Hali bi kunnafoni bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni daminɛ na an tun ye a fɔ aw ye min ye ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile fɔlɔ ye san 2025 ale ye don ye don min Mali ye a sugandi ka se ka sida banakisɛ kɛlɛli ɲɛnamayali baaraw sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na min ye marabajɛkulu ye ka taa fara wasadenw ka min ye dɛmɛbagajɛkulu ye ale ni k'a dɔn k'a fɔ fasodenw tɔgɔlakulu ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka kɛ kulu ye bi ka taa centre international de conférence de Bamako la wa nin sigi in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ man bolo o de ye Mali furancɛla faga ɲɛmaa ye n'a bɛ général d'armée Asimi Goïta ale ye ko fɔ ka faamuyali caman sɔrɔ Isa Sise ale ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. 1er décembre n'o ye sida kɛlɛli kalo ye ɲinanta ɲɛnajɛ daminɛli kɛra CICB la général d'armée Asimi Goïta ka ɲɛmaya kɔnɔ maa caman tun bɛ kɛnɛ in kan ministre colonel major Assa Bajalo Touré ka kuma la ɲɛtaga baden kɛra sida bana kɛlɛli la. Sida kɛlɛ in an b'a dɔn a daminɛna a mɛnna mais alhamdulilayi Mali ye avancé ba kɛ avancé mun bɛ kɛ ɲinan thème dara k'a fɔ anw bɛ wari minnu sɔrɔ ka bɔ kɔ kan caman bɔr'olu la a bɛ n'o suguya kɛra a bɛ fɔ an yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka miirinaw ɲini an bɛ se ka min kɛ walasa an ka se ka an ka mɔgɔ minnu garisigɛra ni bana ninnu na ka se k'u furakɛ. Baara tɔ ka ca mais dɔɔni dɔɔni a tɛ tɔ to foyi la n'an y'an dusuw fara ɲɔgɔn kan k'an ŋaniyaw fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ni Ala sɔnna a ma caman bɛ bɔ a la yanni san wɛrɛ édition cɛ. Wa a ka kuma la halisa bɛɛ ka i jeniyɔrɔ fili nin bana in kɛlɛli la. Bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don bana in ko la
a bɛ komi so bɛɛ bɛ na n'i ka birikiden ye n'a labanna a bɛ kɛ birikiso ɲumanba ye bɛɛ bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ min na ka banabaatɔ minnu garisigɛ kɛra ye k'u fo ala bɛ mɔgɔ lajarabi ni ala y'u garisigɛ k'a ye bi alihamudulilayi u kelen tɛ u yɛrɛ ɲɛ b'a la ni cérémonie kɛra cogoya min na kabini dugu jɛra mali bɛɛ de mobiliselen don wa fo ka kalo in sa semaine 4 de bɛ yen nɔ secrétaire exécutif y'a fɔ cogoya min na bɛɛ n'i ka semaine don communauté ka semaine bɛ yen partenaire ka semaine bɛ yen anw yɛrɛ ta ye semaine 3nan ye n'o ye ministère de la santé et du développement social ye frère d'armes n'o ye finiko donnaw ye olu ta ye dernière semaine ye sécurité ni défense bɛɛ de bɛna cɛsiri nin kalo in na ka sensibilisation kɛ an ma an bolo sigi fɛn kelen min kan an bɛ fɛ bana in ka ban ka bɛn 2030 kan. Alfuseni Jawara n'ale ye président Asimi Goyita ka ciden ye ale y'a jira k'a fɔ ko halisa sida bana kɛlɛbagaw k'u cɛsiri. hakili b'a la a bɛ daminɛ tuma min na o y'a sɔrɔ an bɛ lycée ni fɛnw kuma na a kuma n'a kun fɔra ko sida jɔrɔna ko kun don an bɛ don min na ko bi sida ko a bɛ kɛ komi bana min komi bana tɔw an ye baara min daminɛ an ka jɛ an ka continuer ɲɔgɔn fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin bana in ala k'a ban. Nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka dɔnkilida ɲɔgɔlɔnbɔ fo ka taa se jɔnjɔndiw ma olu de ye kɛnɛ in la ɲanamaya wa sirabana kɛlɛli bɛ to senna desanburu kalo bɛɛ la. nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ buguni tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen san 2021 ka taa bila kati la san 2024 Sadmamadu Konate ale kɛra yɔrɔ ye min ye bisimilali kɛ ka ɲɛsin festival du football féminin ale tako sabanan ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ musomani ma 300 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan wa nin baara ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye minisiri ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ni o ye ministère de la jeunesse et du sport ye. O kɔfɛ ale kɛrɛfɛ maa wɛrɛ min kun faralen don a kan o de ye k'a dɔn k'a fɔ kulu yɛrɛ denba ye n'o ye marraine ye madame Dukure Fatumata Sangare ka taa fara directeur technique kan Usman Gindo Kajatu Bagayo ale ni Isa Sise olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Ɲinɛ san ta la sa maa 300 bɔɲɔgɔnko sifilakaw kun n'an balakaw la minnu sisan b'a ta san 8 ka taa bila san 15 la olu le sen yɛlɛ kɛnɛ kan ni hakilina min bilala sen kan Fédération Malienne de Football ale ni FIFA ka bolo di ɲɔgɔnma kɛnɛ kan a dabɔla ka se ka bɛn ani kelenya ani ka dolantan kanu don ni sifina ka kofɔli na ani ka kalani a n'a ɲɛdɔnni d'u ma kabini u sifina ma nin tolon kofɔli in kɛnɛ kan sa baara caman bilala sen kan walasa ka dolantan faamuyali ani ka baaraw bilali sen kan nɔgɔya u bolo. O projet la FIFA yɛrɛ y'an encourager kosɛbɛ ani ka dɛmɛ don Mali fédération ma pour que an ka se ka nin kɛ aw yɛrɛ ye an kun y'a essayer k'a fɔ ko est ce que an bɛna 150 sɔrɔ et là an ye 300 yɛrɛ dépassé. N ka espoir ye min ye ne ka souhait ye min ye en tant que marraine c'est que denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ bi n'u taara so su in na ani don nata ni san nataw la u ka se ka football féminin kanu u ka dɔn ko football tɛ cɛmaninw dɔrɔn ka sport ye k'olu fana bɛ se en tant que femme ka ballon tan ka ballon jouer ka coupe ta. Ka FIFA mɔgɔw fo u ka dɛmɛ la mun y'a to ni édition bɛ ka se ka kɛ parce que nin y'a édition sabanan ye fɔlɔ kɛra filanan kɛra nin ye sabanan ye n dalen b'a la édition tɔw bɛ na nin kɔfɛ ça veut dire que mun bɛ ka kɛ a bɛ ka ɲa de. Olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ maa min ɲɛsinen no FIFA ka dolantanko yakuyali ma an balakaw ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ a fana ye hakilina ta di. Fa ye denmisɛnninw nimisi wasa a ye a musakaw bɛɛ bɔ a ye u ye musakaw bɔ ka finiw di denmisɛnninw ma ka ballon caman bila ka na ko denmisɛnninw k'u nisɔndiya donc tolanci tɛ kɛ ballon kɔ tolanci tɛ kɛ tolanci finiw kɔ ka finiw don denmisɛnninw ka nisɔndiya a kɛra sababu ye denmisɛnnin dɔw ye tolanci kanu minɛ u dusukun kɔnɔ a kɛcogo yɛrɛ a dabɔra yɛrɛ de kama pour que denmisɛnninw ka tolanci kanu minɛ u dusukun kɔnɔ tolancilaw ka caya jamana kɔnɔ donc denmisɛnninw ka nisɔndiya n'u ka laɲini a ka se ka sabati n'o y'u ka rêve ye o ka se ka réaliser. Ɲinɛ i b'a fɔ san 2 tɛmɛnen na sa tulonlamɛjɛkulu kɔni u seko n'u damɛra bɛɛ kɛ walasa ka se ka dolantan ɲɛ yira ni sifinnaka na ani k'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ ko dolantan kɔnɔna na bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ o baaraw bɛ se ka bila sen kan i b'a fɔ FIFA y'a laɲini cogo min na sa don n'a nataw la sa ni sifinnaka ninnu fɛnɛ n'u seko n'u damɛra bɛɛ kɛ walasa ka se ka dolantan yakubaya u ka jamana kɔnɔna na badenya dolantankɛla sélection FIFA ale ni équipe nationale U20 ni ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ labana 2 bi la 1-1. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛli la ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ.
Akateli, achekai, anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anluye. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Anti paratelima, chejuma, songo matematia, anti paratelima, telima wada kaditro. Sojo na la fiera, pedirike na la fiera. Ibe om nanani hera, mali on severa. Andu intérieur, indox, andu extérieur. Extra, songo matematia do, anisi mankol. Abara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya, songo matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi, sogo no tani kene mata, abara no kanyi.